Foli be aw ye faw sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma a y'aw bisimila bi Mali kunnafoni kan bamanankan kunnafoniyaw o kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛ la an ka jamana état major général des armées a bɔra ka kunnafoniya di kɛ ka sanga ni an ka fintigilakaw olu ka baara kɛlen o ye min a y'a yira kununko kari septembre kalo tile 14 ka sanga ni an ka fintigilakaw ka wulikajɔ ani u ka surveillance ye dɔgɔ firini ale bɛ Segu région o kɔnɔna la u kɔni sera ka banbagaci wale tigilamaw ka bɛnbɛnbɛn wale dɔ kɔni ka o tiɲɛ u bolo min yɛrɛ kɔni na a ye kunnafoniya tɔ lase ko ni wagati laban ninnu an ka fintigilakaw kɔni bɛ ka dankari kɛ banbagaci wale tigilamaw la ni o bɛ tali kɛ Kayi marabolo kɔnɔna la u kɔni sera ka dankari kɛ banbagaci wale tigilamaw la yen fo ka taa se Kidal ma ani Yoro du Sahel dugu o kɔnɔna la minnu yɛrɛ kɔni kɛra u ye banbagaci wale tigilama caman kɔni bɔnɛ o ni na mina fana bolo kɔni kɛra u bolo minɛ caman fana yɛrɛ o kɔnɔna kasangani an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɛlen kɔfɛ ka kunnafoniya kɔni cari ko a jateminɛla k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ ka baara kɛ fonction publique o kɔnɔna la ka sɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni ma recenser wa ko foyi tɛ a yira k'a fɔ ko fonction publique baarakɛlaw don minnu bɛ ka baara kɛ majɛ kɔnɔna la kasangani o kɛli ye fɛn min a yirala k'a fɔ lisi yɛrɛ bɔla maa minnu bɛ ka baara kɛ ni u tɔgɔ yɛrɛ kɔni tɛ i ka dɔn k'a fɔ lisi b'a la k'a yira k'a fɔ ko fonction publique baarakɛlaw don ni a yirala k'a fɔ ko enrôlelen tɛ o kama ko maa caman kɔni wulila ka taa ɲɛmayaso la ka taa u plaignir k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ye u ka enrôlement yɛrɛ kɛ wa ko récépissé bɛ u bolo ko u tɛ se k'a faamu k'a fɔ ko u tɔgɔ yɛrɛ kɔni tɛ ye i ka dɔn k'a fɔ maa recenselen olu la ka sanga ni o waleya ye alamisado septembre kalo tile 18 san 2025 fɛn min ye directeur de l'académie d'enseignement ye ale kɔni ye kunnafoniya di ko ka sanga ni o mɔgɔw ka plainte olu kɛli ye ko fɛn min ye baaraw kɔni bɛna dayɛlɛ o maaw ye walasa ka se ka wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ olu kɛlɛ o kama jɛkulu min bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma ko COMAGESC ni o kɔni ye coalition malienne pour le genre la sécurité et le changement climatique olu kɔni baaraba dɔ kɔni nu don kangaba marabolo o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dugu min bɛ yen ko Kela min kɛra ni yiri 200 o turuli ye walasa wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ ka se ka dankari kɛ olu la cogoya min na. Octobre kalo nata san 2025 an ka jamana faba kɔnɔna la salon de l'habitat de Bamako o ta ko sekina baro o bɛna nundu min kɛnɛ kan jamana ba segin bɛna ye a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Turki jamana ni ale ye pays d'honneur ye o kɔfɛ Niger Burkina Faso Maroc Mauritanie Sénégal ani la Guinée Conakry o jamanaw kɔni bɛna ye a kɛnɛ kan salon min bɛna nundu salon min baara bɛna daminɛ octobre kalo tile 9 ka taa bila a tile 11 na centre international de conférence de Bamako kɔnɔna la CICB min yɛrɛ sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ka dɔn k'a fɔ Bamako yɛrɛ faba kɔnɔna la ani Mali jamana o kɔnɔna la soko ni a bɛ fɔ ma ko habitat ka se ka da don o gɛlɛya n'o degun na ani baara minnu bɛ se ka dayɛlɛ a kɔnɔna la. An ka jamana diaspora ma olu ka o conseil bani o kɔni ye o conseil des Maliens de l'extérieur olu ka kuluba o bisimila la an ka jamana ministre so ɲɛsinnen don maliden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don jamana kɔkanna o ma ni o ye ministre des Maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine Moussa Atayer ale fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na a yɛrɛ ka jabala olu kɔnɔna la min yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka sigi ka kumaw kɔni kɛ Malien minnu bɛ jamana kɔkan la ɲini minnu bɛ u fɛ ni o bɛ tali kɛ u ka investissement la o bɛ se ka na sira minnu fɛ ani u bɛ se ka don da minnu fɛ ani hakilila sigi ani dayɛlɛli siraw fɛ. Parikolo ɲɛnajɛ bina ko ka kasanga ni tournoi de l'AES ye min kɛla Rusikaw fɛ yen a tako filalan okumu kɔnɔna la an ka jamana ba Maliba ale kɔni ye jɔyɔrɔ filalan o kɔni sɔrɔ min yɛrɛ la a ka fɛn min ye médaille kɛra médaille 7 bɔɲanko min na médaille or kelen b'a la ani médaille d'argent caman min na fɛn min ye Burkina Faso jamana ale kɛra jɔyɔrɔ sabanan ye nka a yirala k'a fɔ Niger jamana ale kɔni ma se ka voyage yɛrɛ kɛ min na jɔyɔrɔ fɔlɔ o segila ka taa Rusi jamana kɔni yɔrɔ catégorie caman kun bɛ a la min kɛra nisɔndiyaba ani dayɛlɛliba ye farikolo ɲɛnajɛ bina ko ka Mali jamana fo ka taa se AES jamana o ni Rusi jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Fait divers o kɔnɔna la ka sanga ni waleya jugu dɔ walankatali an ka jamana kɔnɔna la wagati laban na ni o bɛ tali kɛ yɛrɛ faga o kɔnɔna ni an ko ma ko suicide o kama jateminɛw ye a yira k'a fɔ ko maa minnu kɔni bɛ ka nin kɛ ko n'i y'a ta 100 sara la a fanba yɛrɛ kɔni ta sababu ye dusukasi de ni an ko ma nazarakan na ko dépression min yɛrɛ kɔnɔna yirala k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni wulikajɔ kɔni kan ka kɛ ni o dɔw bɛ kɛ ni psychologie o kalan kɛli ye denmisɛnninw kunna kabini u kɔni bɛ kilasi dɔgɔmaninw na ni o kɛra ko bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka fɛɛrɛba
nafaba kɔni sɔrɔ ni waliya nuna ni kunnafoniya nunu dila sociologue yɛrɛ fɛ ka sanga ni waliya in walakatali Semaine nationale de la réconciliation ale ta ko nan bara olu bena nundu bi tene septembre kalo klita ani duru samba flamuga ani duru mi mena ke centre international de conférence de Bamako o konna la CICB nyinata sigi kunte do wéré yi femi ko héritage culturel facteur de paix et de cohésion sociale dans l'espace de l'AES. AES kunnafoniya kɔnɔna la Burkina Faso jamana ale ni Italie jamana visa kɔntena kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ tuguni maa minnu kɔni bɛ ka taa dugutaga kunkuruni kɔnɔna ni dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ min tɛ tɛmɛ tile 90 o kan ka sanga ni utukalo tile 19 tɛmɛnen san 2025 Italie jamana kɔni ye a yira k'a fɔ Burkina Faso jamana den fɛn fɛn kɔni bɛ yen ni passeport officiel bɛ i bolo k'i bɛ fɛ ka taa Italie jamana kɔnɔna la ka taa voyage kunkuruni kɛ min tɛ tɛmɛ tile 90 kan ko fɛn min visa ta o bɔra i ma walasa ka se ka bonya kɔni commencer ki Burkina Faso jamana fana ye waliya in fana ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔni ta Italie jamana den fɛn fɛn bɛ yen ni Italie jamana passeport officiel bɛ i bolo ni bɛ fɛ ka na Burkina Faso jamana kɔnɔna la ko visa ta fana o bina ka bɔ i kan nka ni waliya min to Italie jamana ni Burkina Faso jamana de ni ɲɔgɔn cɛ ka kunnafoniyaw datugu an bɛ taa Senegal ka olu fɛ yen nɔ seko ni dɔnko bina ku ka Senegal dɔnkilidalaba min bɛ yen nɔ Wally Seck wagati laban na munumunukan dɔw kɔni bɛ ka cari ale kun kan min kɛra sababu ye a y'a yira k'a fɔ a bɛna a ka musique baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɔngiri ni wagati in na fɔlɔ o tɛ dɔwɛrɛ a yirala k'a fɔ Wally Seck munumunukanw senfɛ ko a sen kɔni bɛ wari yuruguyurugu dɔ la ni u ye blanchiment d'argent ye ka sangani ni kunnafoniya ninnu kɔni carili ye Wally Seck ale ye a yira k'a fɔ ko a kɔni bɛna a ka carrière musicale kɔni jɔ fɔlɔ ɲɔni ni kuma kuntan ninnu ka tɛmɛ fɔlɔ Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw ni bɛ dansigi k'aw ka bi tɛnɛ kunnafoniyaw la aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma